Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma, ka tila ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka an ka jamana basigi. Aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ka kɛ ni Imam Hussein ale ka bangeli ye. Sango san shirifila bɛ jamukan min sigi walasa ka se ka baara in ninnu ko o ɲɛnɛmaya aw fɛ. O baara in ta ko fɔlɔ an ka karamɔgɔ bɔra ka olu de kɛ sisan. An b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Ustaz Jara n'a ka invité u ye dakuruɲɛ fila min fɔ ala ka kɛ baraji ye. O kɔfɛ fana an b'a lɔdɔniya k'a fɔ Imam Hussein ale ka bangeli a denbajala bɛ an ka ba bolo n'o ye tanti Nastu Tarawele Madame Haidara. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn yan fo Bangɔni Jagnibugu la ka dugawu kɛ a ye ala k'a n'a dɛmɛ. Ka foli belebele ta k'a ɲɛsin Moribabugu Jamiyatul Ansar Din a bolofalaba min bɛ Moribabugu commune kɔnɔ. An b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn kabini waati jumɛn u bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko sherifu kanu bɛ yɔrɔ yɔrɔ olu yɛrɛ bɛ yen walasa Imam Hussein ka plateau ba min bɛ yen kana fara an ka u ka baara la u n'u ka karamɔgɔ n'u ka ɲɛmɔgɔ u bɛɛ bɛ studio kɔnɔ yan. An b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn a ye tɛgɛrɛba f'u ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka kɛnɛ bonyana ni an ka sherifumuso ye n'o ye Seyida Ɲuma Haidara a ye tɛgɛrɛba f'a ye. Nana kana fara an ka baara in na an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɛmɛ u la. Waati kelen in kɔnɔna na an bɛ foli lase ani dugawu ka ɲɛsin yan fo Guinée équatoriale an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara a kun dalen b'u kan. An bɛ dugawu kɛ ala ka se n'a ɲuman ye ka baara ninnu bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na ala ka basigi nati ka bɛn nati a bɛ taa min fɔ ka hakiliw dayɛlɛ ka faamuyaw sɔrɔ ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala Muhamadi wa alihi ka Imam Hussein dɔn ka Ali dɔn ka Fatima dɔn a bɛɛ sababu ɲuman ye cɛkɔrɔba ɲuman dɔ de min sɔnna san 40 ka jɛ a ka hakɛ ni a niyɔrɔ bɛɛ kɔ walasa ala kira somɔgɔw bɛ se ka dɔn. N'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ ka boli nin don ninnu nɔfɛ ale de sɔnna ka ɲɛfɔli ɲuman kɛ an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madane Haidara. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka an ɲɛmɛ a la ka an baw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu k'u ye ala ka an ɲɛmɛ u la. O hukumu kɔnɔ baara in a ta ko filanan na ni ala sɔnna ma ani maa minnu bɛna jɛ ka baara kɛ an bɛna u bisimila. Maa fɔlɔfɔlɔ o ye an ka sherifumuso ye n'o ye Seyida Urukiya Haidara. Sherifumuso salamu alaikum. Wa alaikum salam. A bɛ cogo di? Baasi t'i la kɔnɔ. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ foli kɛ télévision fila baarakɛla bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ ka an ka sababu ɲuman fo Sherif Usman Madane Haidara n'a ka denbaya sanuman bɛɛ lajɛlen k'an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo n'o ye alisilamɛya foli ye. Ni ala sɔnna. Baara in ala k'a dafa an bolo. Amin amin. Ala k'o dugawu minɛ. Maa filanan o ye an balimakɛ Yusuf Jara ye. Président a bɛ cogo di? Assalamu alaikum Ustaz. Denbaya ka kɛnɛ ye. Baasi foyi tɛ yen. An bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Imam Hussein ale groupe WhatsApp o sigira mɔgɔ mago b'a la ka se ka don a la a ka ca ala fɛ ni ni Yusufu ye ɲɔgɔn sɔrɔ aw bɛ don a la ni ala ni kira sɔnna ma ale de ye o président an ka a ka adjoint de ye an ka sherifumuso ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Président dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. D'accord Ustaz Jalo an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka foli ta ka bɔ ka taga sherifu la olu de kɛra sababu ye an kana nin kɛnɛ kan bi an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madane Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'an baw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra an ka sababuya yan bi n'o ye Seyida Nastu Tarawele Madane Haidara an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka deli ala fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an bɛɛ wuli ka se n'an bɛɛ ɲuman ye so hɛrɛ la. Amin. Ala k'o dugawu minɛ. Amin. An ka docteur b'an bolo yan bi min bɛna walawalali kɛ an ye fɛn caman na baara ninnu o kɛra n'o ye docteur Nuhu Samake. Docteur a bɛ di? Assalamu alaikum. Baasi t'i la? Alhamdulillah. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. O la an b'a fɔ ko jama bɛɛ salamu alaikum. Wa alaikum salam. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɔra ka so ka se yan an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ kɛnɛ a sigira hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la. Amin amin. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amin. Nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ya Rabbi ala k'an sigi a kɛnɛ kan. Amin amin. Ka sherifu bɛɛ lajɛlen fo Nastu tɔgɔ la ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ. Ala sɔnna ma. Ala ka dugawu kɛnɛw bɛɛ lajɛlen minɛ. Teliyala an bɛna an ka président yɔrɔ n'o ye Yusuf Jara ye. Président san o san aw bɛ fɛn dɔw boloda ka kɛ ni ɲinɛ 2026 Imam Hussein an b'a dɔn k'a fɔ Shaaban kalo ni o jɔra a tile 3 o y'a ka bangeli ye mais ɲina aw kɔnna ka baaraw daminɛ. An bɛ fɛ ka dɔn ɲina aw ye programme jumɛnw ta aw sera ka baara jumɛnw kɛ? D'accord Ustaz an b'i fo
wal nyuma do ka ɲininkali la ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ i b'a dɔn san o san dɔ de bɛ fara kira ni a bɔnnaw ka kow kan ka taa fɛ salo an ye programme dɔw boloda mais ɲinɛ an y'a lajɛ ka jiri don programme na ni ala sɔnna ma san wɛrɛ fɛnɛ ta bɛ caya ni nin ye o la ɲinɛ t'a la an ye programme boloda cogo min na an y'a daminɛ lundi le 19 premier mois 2026 an ye o consacré formation kan ka se ka taga an balima dɔw lakalan sécurisme na sécurisme ni mɔgɔ ye degun sɔrɔ yani dɔgɔtɔrɔw ka na walima yani a ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ i bɛ se ka ko fɔlɔ min k'a la pour que a nin ka se ka kisi an ye lakalani kɛ o la o kɛra kunu Sirifula misiriba sanfɛ ka mɔgɔw kala o la o ka se ka faamu sɔrɔ o la o kunu kelen in na n'o ye le 19 ye an taara ekɔliso dɔ la n'o ye madrasa Ansardini Islamiya ye ale bɛ Musa Bilentu la an taara ye ka taga ɲininkali ni jaabi kɛ denmisɛnnin dɔw la n'o ye ekɔlidenw ye Seyidina Useni kan ani kira yɛrɛ somɔgɔw kan donc minnu sera ka jaabi fɛnɛ sɔrɔ ala sɔnna olu bɛɛ lajɛlen kɔngɔn fara cadeau la kunu hali min yɛrɛ ma jaabi sɔrɔ n'i kɔni ɲininkara ka ban i ye cadeau sɔrɔ koyi i ye dɔ sɔrɔ o kɛra kunu o ko ka di donc ala sɔnna bi ni an bɛ o la n'o ye mardi le 20 premier mois bi journée an y'a consacré consultation gratuite kan donc dɔgɔtɔrɔw ka taga ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bana dɔw la an ba Seyida Nasun Traoré a y'a bolo fa k'a to fura la hali sisan an bɔra ka fura tɔ to Sirifula ye minnu bɛ yan minnu bɔra ye u bɛɛ bɛ se ka sereya donc consultation bɛ kɛ gratuitement k'i lajɛ bana min b'i la fɛnɛ ni o fura bɛ fura ninnu cɛ la a fura bɛ ta ka d'i ma fisabililayi wa rasulihu o la o kɔfɛ bi programme tɔ la an filɛ ni plateau min na ka na k'an da don programme na k'a ɲɛfɔ Imam Useni yɛrɛ ye mun ye ka tila ka dɔɔni fɔ o la donc an nana o sira de kan yan sisan o bi programme bannen donc ni bi programme banna ni ala sɔnna a ma komi ale bɛ tali kɛ kalo de la n'o ye sunkalo makɔnɔ ye Imam Useni ale ye sunkalo makɔnɔ tile 3 de o la ni kalo yera a tile 2nan k'a dugu jɛ tile 3nan na wajulu belebele bɛ kɛ Bangɔni Jɛngɛnɛbugu la an karamɔgɔ a n'an fa ale bɛ min ɲɛnamaya an ye Imam Useni ka anniversaire hukumu kɔnɔna na o la n'o wajuluba in kɛra o dugujɛ 14h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sirifula misiri nɔrɔmaba in kɔnɔ an bɛ taga kuranɛ kalanba kɛ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ka dugawu kɛ alubayiti ninnu ye olu minnu ye an kɔ ala ka hinɛ la ka dugawu kɛ olu ye ka tila ka dugawu kɛ an yɛrɛw ye a n'an bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ye donc o kɔfɛ ni an bɔra yen sa 15h30 ka taga bila 17h30 la conférence belebele bɛ labɛn cours kɔnɔna na o bɛ kɛ banaw de kan comme docteur bɛna da se banaw ma donc an ye docteur belebele dɔ ɲini mun bɛna ka na bana in ka na walawala an balakaw ye bana in bɛ kan ka sɛgɛnni kɛ mɔgɔw la sisan kosɛbɛ donc a bɛna bana ninnu walawala aw bɛ tila ka ɲininkaliw kɛ a bɛ ɲininkaliw jaabi ni ala sɔnna programme b'an bolo cogo min na o de ye nin ye sabu bɛɛ n'i ka faamu de don ko in labɛn cogoya la comme an ka faamu bɛnna mun ma fɔlɔ o ye kɛnɛya ye sabu fɛn o fɛn bɛ yen kɛnɛya de b'a bɛɛ sanfɛ n'i ma kɛnɛya i tɛ se ka foyi kɛ siga t'a la donc o de la an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye an ka président d'honneur ye Seyida Nasun ale y'a kanu an ka ɲɛsin kɛnɛya sira ma fɔlɔ donc o de la an ye nin programme labɛn parce que ale fana ye kɛnɛya mɔgɔ ye voilà ale fana ye kɛnɛya baarakɛla ye donc kɛnɛya mɔgɔ don o de la a y'a kanu an ka ɲɛsin kɛnɛya ma donc o de la an b'o sira kan ni ala ka dɛmɛ ni bɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn hakila kɔrɔfɔw faamuyara an bɛna Sirifumuso yɔrɔ Seyida président da bɔra k'a fɔ aw ye lamalama minnu kɛ mais n bɛ fɛ k'a dɔn bi baara in na n'o ye wele bilalen an balakaw ma k'a fɔ k'u kana fɛn min ye kana consultation kɛ an b'a dɔn k'a fɔ o fɛn ninnu a bɛ fɔ muso ye mais musow ka bɔli a man ca ten i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a fɔra ko kana ko wɛrɛw kɛ o de ka bon u ma mais kɛnɛya ko nasira la a ye n'aw yɛrɛ lajɛ fisabililayi i b'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ a ma faamu mais ni e yɛrɛ ɲininkara musow ka wele nin n'a ɲɔgɔnnaw la nafa jumɛn de bɛ se ka y'a la e yɛrɛ kelen ka jama ye kɛnɛ ye i bɛ se ka mun fɔ an ye a la alhamdulillah
jama bi kɛnɛ in a ye an saha a ye an wasa i yɛrɛ komi i bɔra k'a fɔ cogo min na ni ko ɲɛnajɛ o ka di an musolakaw ye mais furakɛli ko bina kun o ka gɛlɛ an ma dɔɔni n'o ye bana kunbɛnni ye k'a sɔrɔ o de ka fisa bana furakɛ mais bi alhamdulilayi ni an ka seda ye madame Haidara Seyda Nasu Tarawele ni a ka dɛmɛ belebele ye tuma dɔ la ma hɔn ka di anw musow ye o fura tonnen don filɛli bɛ kɛ fu muso caman bɔra ka na dɔw filɛliw kɛla furaw dil'u ma tiɲɛna vraiment mɔgɔw bɔla yɛrɛ yɛrɛ de baara in kɔni an ye wasa sɔrɔ a la an jigi fa kosɛbɛ inshallah denmisɛnninw fana ka kɛnɛ kan dun ka taa denmisɛnninw kɛ i b'a dɔn kira yɛrɛ ko a bɛ an bilasira an ka se ka an denw lakala fɛn saba la a fɛn saba a dɔ la kelen an karamɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko de ko ka kira somɔgɔw k'u ladɔnniya k'i denw ladɔnniya la o la est ce que aw ka nin baara in aw t'a ye k'a fɔ ko a bɛna to denmisɛnninw ka se ka kira somɔgɔw dɔn inshallah alhamdulilayi komi président bɔra ka programme fɔ cogo min na an ka kunun baara ye tali kɛ o la kosɛbɛ sabu an taala Jamiatul Ansardine ka madrasaso la Musa Bilen tu la an ye mɔgɔ minnu ta bɛɛ kun ye denmisɛnninw de ye ka ɲininkali sɛmɛw la kira n'a somɔgɔw la mɔgɔ sɔrɔ u bɛ se ka Useni yɛrɛ dɔn Useni yɛrɛ bɔra joona fa yan fan ba yan fan denmisɛnnin caman sɔrɔla minnu sera k'u jaabi bi alhamdulilayi an ye nafa sɔrɔ o la alhamdulilayi basi foyi t'a la Sherifo ni tila ka segin ka na n bɛna docteur yɔrɔ docteur basi kɔni tɛ yen kɔni ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka dɔ fara o kan o hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na consultation kɛra an bɛ fɛ k'a dɔn consultation ninnu a tun bɛ bana jumɛnw kan ka tila ka consultation kɛ o bana ninnu kan nafa jumɛn de b'a la ok alhamdulilayi an bɛ foli kurakuraya ka jama bɛɛ fo bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ Mbarakanyo y'a fait trois minutes. Entre une journée consacrée à ben consultation gratuitement. Au Corée, Cameroun, Wele, consultation mindo jama berido. Bana bebala. Ni mɔgɔ min sera ka sinsin dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔ min kan k'i lajɛ o b'i lajɛ. Consultation ninnu na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye médecin spécialiste tun bɛ yen gynécologue tun bɛ yen pédiatre tun bɛ yen médecin généraliste tun bɛ yen ka fara dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw kan minnu tun bɛ ka lajɛli kɛ. Donc lajɛli ninnu kɔni a ye bana caman concerné tension tɔw diabète tɔw diabète machine caman tun b'an bolo yen ka ca la mɔgɔ fɛn fɛn nana k'o ye mɔgɔkɔrɔba kɔni ye olu bɛɛ ka diabète sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn a bɛ niveau minnu na u kan ka bilasira cogoya minnu na k'o ɲɛf'u ye bana kunbɛn cogo ani bana kɔlɔsi cogo tension tɔ minnu fana tun bɛ yen tension bɛ mɔgɔ minnu na olu fana lajɛra minnu ni fura minnu ka kan ka furaw d'u ma o dɔrɔn tɛ parce que ni a dabɔra n'i ko consultation gratuite a bɛ kɛ sababu de ye ka mɔgɔ caman orienté dɔgɔtɔrɔya o de bana bɛ mɔgɔ caman na tuma dɔw la u t'a dɔn u bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ mais n'i nana dɔgɔtɔrɔ fɛ yen i mana lajɛ a tɛ dan o ma i kan ka taa sira min fɛ bi tɛmɛnen kɔfɛ k'i ka bana kɔlɔsi dɔgɔtɔrɔ minnu bolo i bɛ orienté ka taa o dɔgɔtɔrɔ fan fɛ cardiologue b'o la diabétologue b'o la ani muso kɔnɔma minnu fana tun bɛ yen an y'a ye k'a fɔ bi caman nana yɛrɛ moyen tun t'olu bolo ka échographie kɛ écho dir'u ma écho fana tun b'a la écho tun b'a la an ka docteur radiologue dɔ tun bɛ yen docteur Sissoko ale nana ni appareil spécialement ka na mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen ko muso kɔnɔmaw don hali minnu tɛ muso kɔnɔma ye ni dɛsɛ wariko dɛsɛ tun bɛ ka dɔw ka écho bali o caman sera ka écho kɛ pratiquement muso caman de ye échographie kɛ k'u denw position dɔn o ye fɛn min a nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que n'i ko kɔnɔmaya ni muso lajɔra fo k'a dɔn kɔnɔ bɛ niveau jumɛn na den dacogo ni jiginni surunyana walima ni kɔnɔ daminɛ de don k'a dɔn est ce que den kelen de don fila de don a dacogo ka ɲi a dacogo ma ɲi n'o ma dɔn dɔrɔn kɔnɔmaya tɛ se ka suit donc ni journée in kɛra sababu ye ka o muso caman lanisɔndiya kosɛbɛ k'u ka écho kɛ fu la k'a d'u ma ka jaabiw ɲɛf'u ye k'u bila ka taa fana u ka sage-femme fɛ yen donc vraiment bi ta in kɔni an b'a fɔ ko alhamdulillah
an ye mɔgɔ caman de lajɛ fɛn fɛn se yɛrɛ se kɛnɛ kan bɛɛ lajɛra furaw dira hali fura minnu yɛrɛ tun tɛ furaw wariw yɛrɛ mɔgɔw sɔrɔla minnu ye wari di k'a bila pharmacie na k'a fɔ ni fura minnu ma sɔrɔ fura nataw la n'a bɛ sɔrɔ sirifila la u ka furaw d'u ma u b'a wariw sara donc nin bɛɛ ye fɛn min n'a nafa ka bon mɔgɔninfinya kɔnɔna la o bɛɛ bɛ tali kɛ nasu yɛrɛ ka vision na parce que kɛnɛya ye fɛn bɛɛ bɛ daminɛ kɛnɛya de la surtout an balakaw mɔgɔ bɛ fɛn fɛn kɛ k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ ni kɛnɛya tɛ yen ɲɛnɛmaya ka gɛlɛn kosɛbɛ donc vraiment an bɛ foli kɛ inchallah e yɛrɛ ni e ɲininkara ni n'a ɲɔgɔnna action min ni sera nasu bɛ k'a kɛ e ka yeta ye ala mun na parce que i b'a ye k'a fɔ ko événement ka ca ko caman bɛ se ka kɛ mais ka kɛrɛnkɛrɛn bi ka ɲɛsin mɔgɔninfinw bɛ se k'o t'u yɛrɛ lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn maliyɛn filɛ ni an caman bɛ ni bana m'an dɛsɛ an tɛ taa an yɛrɛ ye mais ka nin occasion di surtout an balakaw muso an b'a dɔn k'a fɔ ko degun fanba bɛ boli olu de kan ni aw ye nin n'a ɲɔgɔnna ye en tant que kɛnɛya tigilamɔgɔw aw bɛ se ka mun fɔ a la aw ka yeta ye jumɛn a la d'abord an ka yeta ye min ye an y'o de fɔ o de ye ka ni action ninnu kan ka dɛmɛ yɛrɛ de a man ka to c'est vrai que initiative bɛ bɔ mɔgɔ dɔ la mais anniversaire in kɔnɔna na a bɛ san caman bɔ sisan ni mɔgɔw m'u jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ san 4 san 5 an bɛ nin baara ninnu kɛ ni nasu ka laɲiniw ye ale yɛrɛ bɛ effort min k'a la wariko fanfɛla la a ka ca donc fɛn de don a kan ka dɛmɛ ni a dɛmɛna a bɛ kɛ sababu ye ka nafaba de ɲɛ population ye salon n'aw hakili b'a la an tun ye dépistage kɛ an b'a fɔ min ma cancer du col dépistage muso caman ye chance sɔrɔ minnu tun ma deli ka dépistage kɛ hali siɲɛ kelen olu ye dépistage kɛ olu fana dɔrɔn tɛ u bɛ taa fɔ mɔgɔ minnu ye quartier kɔnɔ sigida kɔnɔ dɔgɔtɔrɔya mago b'o information de la et c'est ce qui est important a bɛ fɔ o de ma la santé publique bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya n'i ye muso kelen furakɛ o bɛ se ka sababu ye ka musow caman de lana donc nasu ka nin baara in a b'a ye an b'a fɔ dɔrɔn an k'an jija an minnu y'a faamuya hali minnu m'a faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan hali bi k'a dɛmɛ dɛmɛ sugu ka ca bɛɛ n'i seko de don min bɛ se wari la min bɛ se matériel bɛ mɔgɔ min bolo o bɛɛ ye dɛmɛ de ye hali fura minnu nana an b'an profiter parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye furaw bila ka na d'an ma laboratoire b'o la pharmacien b'o la docteur Boire an b'a fɔ yan ani docteur Bala Kulibali olu bɛɛ ye fura caman bila ka na docteur Boire voilà docteur Kulibali bala ni an ka laboratoire dɔw bɛ yen olu fana y'a mɛn dɔrɔn u y'u seko kɛ donc vraiment o de ɲinini b'an fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa surtout musow ka côté comme ne yɛrɛ ka baara bɛnnen b'o de ma ne yɛrɛ gynécologue ye n'anw ye musow ye dɔrɔn o ka d'an ye parce que n'a fɔra ko cancer bana ye muso kelen minɛ o bɛ kɛ komi dɛsɛ de don dɔgɔtɔrɔw bolo sinon cancer man ka muso minɛ fo ka taa dankara nin na parce que bana minnu don a bɛ se ka kunbɛn il suffit que i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'i yɛrɛ lajɛ i b'a ye i bɛ se ka kɛnɛya k'a sɔrɔ bana ma taa ɲɛfɛ donc nin y'o occasion de ye ni ale ka cɛsiri ka se k'olu dɔn voilà. an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn teliya la an bɛna président yɔrɔ an y'a ye k'a fɔ aw ka programme kɔnɔna na ni wajulu kɛra kuranɛ kalan bɛ yen ni dugu jɛra jate la sisan ni kalo jɔra kalo tile filanan o su ka dugu jɛ sabanan na o de ye wajulu ye o tɛ wajulu la ni dugu jɛra o la o 14 heures o ye kuranɛ kalan ye mais o dugujɛ de ye conférence jumɛn labɛnnen don o conférence kuranɛ kalan bɛ ban dɔrɔn an bɛ taa conférence kɛ kuranɛ kalan yɛrɛ dun o bɛ ban dɔrɔn an bɛ taa conférence kɛyɔrɔ la ok o faamuyara kuranɛ kalan bɛ kɛ misiri kɔnɔ yanni kuranɛ kalankɛlaw ka tila o b'a sɔrɔ anw ko labɛnnaw ye kuru kɔnɔna labɛn ka bila directement an bɛ bɔ kuranɛ kalanyɔrɔ la an bɛ taa conférence la conférence a bɛna boli fɛn minnu kan yalima bɛɛ de welelen don wa ou bien aw kɛlen don k'a kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ dɔw kan conférence bɛɛ lajɛlen de welelen
wele no sabu anye docteur bado de wele minu mina kana exposer ga mɔgɔw ye bana kan ka banaw ɲɛfɔ a bɛ mɔgɔw minɛ cogo min na a kan ka kunbɛn cogo min na ka se ka olu ɲɛfɔ o la kuma bɛ tila ka di public ma n'a sɔrɔ la ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin docteur ma i bɛ ɲininkali kɛ docteur la a b'a jaabi d'i ma ni bana bila min kama k'i kamana gan o sira sugu ninnu kan i b'a ɲininkali kɛ docteur b'a jaabi di ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ fana bilasira. Ok, o faamuyara. O la Sheriff Muso i tɛ wele bila an balakaw ma komi an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ bɔli kɔni ma ca u bolo ten mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuranɛ kalan kɔni o kɛ man di ka fɔ kɔ parce que duwawu ta ka d'u ye nka kɛnɛya fana ka ɲi dɛ n'i ye duwawu ta fɔ musow ye mukti to kɔ mais k'a fɔ ko kuranɛ kalan banna dɔrɔn u ka taga u k'u sigi ka conférence lamɛn i t'o wele da kan k'u o la an bɛ weleda kɛ ka sin an balakaw ma an kɔrɔw n'an dɔgɔw bɛɛ k'i gɛlɛya kuranɛ kalan bannen dugawu talen ka kɔngɔn fa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka t'i sigi ka bana ninnu lamɛn bana kelenw tɛ bana kunbɛnli ka fisa ni bana furakɛ ye i bɛ wari bɔ ka taa fɛn min ɲɛɲini i bɛ n'o sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka jija dugawu talen kɔ ka taa kɛnɛ in sɛgɛrɛ k'a lamɛn ni Ala sɔnna ma docteur yalima i ye renseignement dɔ sɔrɔ conférence bɛ na boli bana minnu jumɛn kan an ka se ka labɛnw kɛ ka taga lamɛnli ɲuman na. Ok, alhamdulillah. Conférence komi an ka président fɔ cogo min na c'est vrai que an kɛlen bɛ ka labɛn caman kɛ mais min kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ ni mɔgɔw bɛ se ka labɛn k'o kan o bɛ boli musow ka cancer bana de kan n'an b'a fɔ o ma ko wolonugu cancer n'o ye cancer du col ye tubabukan na. Donc a bɛ ɲɛsin o de ma kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ an yɛrɛ ka professeur min bɛ yen n'o ye an bɛɛ karamɔgɔ ye professeur Tegete donc Mali kɔnɔ ale de bɛ occuper cancer du col la an ye wele bila a ma k'a ɲin'a fɛ a kana fara kan k'an ka kɛnɛ sankɔrɔta a fana ye a ka yamaru d'an ma donc professeur Tegete bɛ na fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ musow ka col cancer concerné question ninnu ɲininkaliw ka mɔgɔw informer cancer du col ye bana jumɛn de don a bɛ sɔrɔ cogo di a bana bɛ manifester cogo di mun kan ka kɛ pour que ka bana in kunbɛn n'a b'i la a kan ka furakɛ cogoya jumɛn ni question ninnu bɛɛ de bɛna aborder conférence in kɔnɔna na ka se k'an balakaw k'u bilasira ka ladiliw kɛ u kan ka se ka tɛmɛ sira minnu fɛ n'o de fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ cancer du col musolakaw fan fɛ n'a ye Mali kɔnɔ ale bɛna jɔ jɔyɔrɔ filanan de la musow ka cancer la sin ta kɔfɛ donc bana don bana min a ampleur ka bon a kɔlɔlɔ fana ka bon kosɛbɛ mais hakilisigi ye min ye bana in bɛ se ka furakɛ a bɛ se ka kunbɛn donc n'o dɔnna dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ o fana bɛ mɔgɔw lafiya bana o bana n'a bɛ se ka kunbɛn i b'a dɔn k'a fɔ an man ka se kɔlɔlɔ yɔrɔ ma bilen donc an bɛ weleweleda de kɛ k'a fɔ lamɛnbagaw bɛɛ ye bɛɛ k'i labɛn ka nin don in kɔnɔ ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ ka taa lamɛnni kɛ ni n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ somɔgɔ sama sɔrɔ ni Ala sɔnna ma Ala ka o nɔgɔya président an ka waati kɔni guna ka se foli ni weleweledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka tila groupe WhatsApp an bɛ don a la cogo di warisara de b'a la wa ou bien fufunu de don an b'i fo i waleɲuman dɔn an b'a daminɛ groupe WhatsApp ta in na n'i bɛ fɛ ka don a kɔnɔna na problème foyi t'a la ni kumana administrateur fɛn o fɛn fɛ o bɛ se k'i layɛlɛn groupe in kan ka a sariyaw f'i ɲɛna donc a sariya tɛ k'a fɔ ko cotisation sigilen don a la olu tɛ mais a dabɔra de an y'a créer yɛrɛ an ka se ka fara Seyida Nasun kan a bɛ ka ɲumanɲaba minnu kɛ anw yɛrɛ ka se ka baraji dɔɔni sɔrɔ ale nɔfɛ voilà o de nana ni an ye ka nin hakilila in sigi sen kan donc ni mɔgɔ min nana silamɛya baara de don n'i bɛ se ka mun kɛ a kɔnɔna na i b'o kɛ seko ni damayira la mais cotisation ko ni juru ko ni fɛn olu t'a la ni Ala ka dɛmɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma o la an bɛ foli kɛ Ala la fɔlɔ ka Ala barikada sabu Ala sɔnna ka anw kɛ silamɛ ka sababuya fɛnɛ kɛ an karamɔgɔ ye n'o y'a Seydi Cherif Mamadou Haidara ye bi bi n'a ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen
olu bɛ k'u ka investissement don kow la minnu bɛ tɔɔrɔ se u ma mais ala sɔnna ka anw bila an k'an ka ɲɛnamaya sacré diinɛ événement kan o ye ala fo ko ba ye k'ala barikada o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo ka barikada ala ye an ka kana sababu kɛ ale ye n'ale kun tɛ o kun ka gɛlɛn dɛ a bɛ gɛlɛya o la an b'a fo ka tila ka dugawu k'a ye ala ka si ni kɛnɛya di a ma a mago bɛ min na diɲɛ na ala ka nɔgɔya ye a bɛ sira min ɲɛ ala ka don an n'u cɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka daminɛ Sherifama Tijani na ani a dɔgɔninw bɛɛ a n'a balimamusow bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u kalifa ala ma ka tila k'an baw bɛɛ fo sabu olu bɛɛ bɛ kɛnɛw sigi kira bɔnnaw tɔgɔ la donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ ala k'an n'u bɛɛ sara hɛrɛ la an bɛ min ka kɛnɛ kan sisan n'o ye Seyida Nasu ye ale ni a dɔgɔninw ani a baw u bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bolo fara Seyida Nasu ta kan ka se ka nin kɛnɛba in ɲɛnamaya o la an b'u bɛɛ fo ka Seyida Nasu k'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala sɔnna ka ale ladɔnniya dɔgɔtɔrɔya dɔnni na ale ma dan o ma ale ko fo ale ka seko kɛ adamadenw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo di donc o ye ŋaniya ɲumanyaba de sinon dɔw ye a dɔnni kɛ mais i b'a sɔrɔ la u tɛ nin milieu kɔnɔna na o la an ka docteur minnu fɛnɛ tugunen don a nɔfɛ an bɛ u fo docteur Sisoko ka se docteur Samakew ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ groupe min fɛnɛ ɲɛma ka groupe membre bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ in kɔnɔna na ka daminɛ an ka daya musobaw la ka se Moribo a n'a ka jamaw ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ foli laban an ka Seyida la wulada in na Seyida Yuma Hayidara ale min nana sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na k'a ɲini ala dugawu kɛ an ye an b'a deli ala fɛ ala k'an n'u bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka bɔdaw d'an bɛɛ ma ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye Jalo an bɛ aw yɛrɛ fo sabu an nana télé la bi i b'a dɔn mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ka baara dɔn nka n'i nana ni émission sugu ninnu la i b'a dɔn aw bɛ sɛgɛn ni kɔlɔbɔ min kɛ a la i bɛ dɔ faamu a la tiɲɛna aw bɛ sɛgɛn na an bɛ i n'i ka jama bɛɛ fo ka Mohamed fɛnɛ n'a ka jamaw fo ni ala ka dɛmɛ président an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka baara in ɲɛ an bɛ sɔrɔ ka na Sherifatu yɔrɔ la Seyida foli ni kumakuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah an bɛ so fila masa fo masa min ye ko daminɛ n'a b'a laban vraiment an b'a fo k'a barikada ka waleɲuman dɔn an kɛli la silamɛ ɲuman ye ka tila ka an kɛ Sherifu Usman Madani Hayidara yɛrɛ somɔgɔ dɔ ye o min n'an bɛ ka nɛɛma ɲɛnamaya nɛɛma sɔrɔ ni ale ka hikima ni a ka bonya de ye danti Sherifu Usman Madani Hayidara la an b'a fo ale min kɛla Sherifu ye ka Sherifiya jɔnjɔn ta k'a jɔ n'a ye kira jɔyɔrɔ la ka tila ka Seyidina Ali jɔyɔrɔ ta karamallahu wajihahu Asan ni Useni a sen dalen don o de sendayɔrɔ la n'a jaraduw ye n'a sabaliw ye u ka jogobayaw la ni a ka ɲumanya ni kɔnɔnajɛlenya ye o de sababu yala anw bɛɛ bonya sɔrɔ bi ni ale ye Sherifu bɛɛ bonya sɔrɔ bi ni ale de n'a ka kɔnɔnajɛlenya ye an b'a fo ka dugawu k'a ye n'a ka denbaya bɛɛ ala ka cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ sabati ka tila k'a ka golokansigi fo Sherifu Ahmed Chan numu Sherifu Ahmed Chan sabali Sherifu Ahmed Chan funangeni n'a ka dawula n'a ka majigi n'a ka bonya n'a ka karama i bɛ mɛn i m'a ɲɔgɔn ye n'a tun y'a jaabi sira wɛrɛ ta mais ale de kɛra dugaden ye k'a sen da fa in sen da nɔnɔ ka kotoba ninnu ta la an b'o de bonya kɔnɔ bi o kɔfɛ an bɛ Madamu Hayidara Seyida Nasu Tarawele an b'a fo k'a fɔ ko a y'an jigi fa fana Sherifu Usman Madani Hayidara a y'an kalan ɲumanya in de la ni ɲumanya wale ka ɲuman taga mɔgɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ donc an jigi bɛ o de denkɛ kan n'o ye golokansigi ye bon n'o de muso fana musow b'a bolo 3 mais kɛrɛnkɛrɛn ma bi Seyida Nasu a ye an jigi fa k'a jira an na k'a fɔ ale fana bɛna mun to olu de ye barikamaw ye sabu a ye dɔgɔtɔrɔya kalan a y'a kalan mɔgɔw b'a kalan bi i bɛ hinɛ mɔgɔw la mais i b'a kɛ de ka fɛn ɲini mais ale ka dɔgɔtɔrɔya in bɛɛ la a ni dalen don a ka de musow ka kɛnɛya ni kɛnɛya sabatila fɛn bɛɛ bɛ yen donc an b'a ale fo ka siri fila bɛɛ fo a surunya kuma na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo télé Sherifu la an b'aw fo k'aw barikada a ka sabali la an kɔrɔ k'an lamɛn k'an ka dɔgɔtɔrɔba ninnu fo Kasatan directeur Sisoko directeur Samake an bɛ ninnu fo vraiment u ka jija n'u ka cɛsiri la waati bɛɛ lajɛlen na k'an dɛmɛ
k'an ka dayatu ansar dini musoba ninnu bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ k'i yɛrɛ foli la ka to kuma kan kuma jɛ salamu alaikum warahmatullah Haidara an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn docteur foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen foli an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Sayid Sherif Osman Madani Haidara an ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ se kɛnɛ in kan yan an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma musow bɛɛ ani cɛ minnu bɛ yan ka télé Sherifula mɔgɔw fo k'u barikada u ka cɛsiri la émission ninnu bilali fiɲɛ fɛ ka adamadenw k'a lamɛn parce que nin bɛ labɛn diɲɛ fan bɛɛ fɛ donc ka hakilitigi fana kɛ ka ɲini an balakaw fɛ an ka conférence min n'an bɛna kɛ u k'u jija cogo bɛɛ u k'u sen kɛnɛ kan a ka ca Ala fɛ n'Ala sɔnna u bɛna kunnafoniyaw sɔrɔ kunnafoniya minnu bɛ tali kɛ musow ka kɛnɛya la n'i y'a mɛn ko muso ka kɛnɛya kɔli jɔyɔrɔ de b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ muso ka kɛnɛya fanba ye kɔli ye ale ye fɛn a t'i ye ɲɛna mais muso ka fɛn caman bɛ yen min bɛ tɛmɛ o de fɛ donc n'u nana lamɛnni kɛ a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kan ka u yɛrɛ tanga cogo min na u bɛn'o sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo o la komi n y'a fɔ cogoya min na je pense que mɔgɔ fɛn fɛn b'an bolo yan an balaka minnu nana olu kelen kelen bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka information di yaasa an ka kɛnɛ in n'an bɛna conférence kɛ kɛnɛ in bɛ se ka yakubaya cogo min na ka mɔgɔw ka na ka lamɛnni kɛ ni kɛnɛ in an y'a fɔ san o san de don donc chaque année an bɛ yɛlɛmaw don a la an bɛ innovation kɛ a bɛɛ dabɔkun tɛ dɔ ye ka se ka kɛnɛya de sabati i n'a fɔ Nasu yɛrɛ ale sage-femme ye parce que n'i ko ko sage-femme kɔni kɛnɛya bɛ daminɛ olu de la parce que ni den bɛ na sage-femme de b'a kunbɛn ka fɛnw bɛɛ kɛ donc i b'a ye taamasiyɛnba de b'o la dɔgɔtɔrɔya la ni mɔgɔ min sera k'o faamuya dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ o ye fɛn min n'a kan ka dɛmɛ information minnu bɛ di an balakaw ma u k'a mɛn ka faamuyali sɔrɔ a la ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra n'Ala sɔnna an bɛna nimisiwasa sɔrɔ ni Ala sɔnna inchallah docteur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka président ni a ka adjoint fo k'u waleɲuman dɔn an ka Sherifu muso ka dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye an bɛ mɔgɔw hakili lajigin groupe WhatsApp min fɔra n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ yen ni u bɛ fɛ ka yɛlɛ a kan ni nɛgɛjuru sira min filɛ nin ye u bɛ a wele n'o ye 64 81 41 70 64 81 41 ani 70 64 81 41 70 n'i ye nin numéro in wele ni Ala sɔnna ma n'i bɛ fɛ ka yɛlɛ groupe Imam Husseini la i b'a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bɛɛ nɔgɔya an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin filɛba bɛɛ lajɛlen ma maa o maa tun bɛ k'an lajɛ kabini baara in daminɛ fo sisan an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ segin a kan k'a fɔ kira mɔdenw wajibu de y'u kanu ye wajibu de y'u tugu ɲɔgɔnyali ye mais an ka jamana in kɔnɔ mɔgɔw ka Ala kira k'a yɛrɛ dɔn ka mawluduko dɔn ya bani de y'a sababu ye o kɔfɛ kira mɔdenw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ wasiya caman kɛra kira fɛ u kama mais Ala sɔnn'a ma ale kelen ye jɔyɔrɔ min ta a la ale dɔɔnin na kabini karanga kabini karamɔgɔ ka karanga kira somɔgɔw ye min ye i b'a dɔn o lamɛnli gansan fo kana kɛ Ala sɔnn'a ma bi an baw ye jɔda min ta a la Imam Ali la Fatimatu Zahra la Hasan na Huseini na a dogolen tɛ Mali fan bɛɛ sabula karamɔgɔ yamaruya di ansaru bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni kira mɔdenw ka waati sera bɛɛ lajɛlen ka i seko kɛ ka maaw hakili lajigin a la baraji min b'a la a y'a fɔ fasamantiya min b'a la a y'a fɔ o la Ala sɔnn'a ma Seyida Nastu bi ale de nana ka na Imamu Huseini ka bangeli ta Imamu Huseini ka tile 40 n'o ye arba'ina ye o b'an ba bolo n'o ye tanti Aisha Kulubali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Madame Haidara o la ale fana a bɛ ladegeli de la a buramusow nɔfɛ sabula a yɛrɛkun Ala sɔnn'a ma a yɛrɛ cogoyaw a lahaliyaw i b'a dɔn k'a fɔ lamɔ min dira ani lamɔ min bɛ ka di a ma a bɛ ka o de ye o la ni mɔgɔ n'i sen da ninnu sen da yɔrɔ la i tɛ foyi ye fo hɛrɛ o la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a kɛlen don ka a kanu an balakaw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na a dogolen tɛ maa si la a ka fɛn o fɛn a bɛ kɛnɛya ko de don a kɔrɔ gansan tɛ o la baara min de don mɔgɔ minnu bɛ k'a dɛmɛ a la docteuru an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ani mɔgɔ wɛrɛ minnu fɔra k'a fɔ
fɔ k'u bɛ k'a dɛmɛ furako sira kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ala deli ala ka dɔ fara hɛrɛ kan hɛrɛ de bɛ yen hɛrɛ dɔrɔn de bɛ yen aw yɛrɛ y'a ye kunun ko karamɔgɔ ala sɔnn'a ma a ka centre santé bi Mali kɔnɔna na 35 de bɛ yen kɛnɛya ko nasira la centre santé min bɛ baara la 35 o ɲɛmɔgɔ de kun nana Bamakɔ ka na formation na ala sɔnna ma u farala ɲɔgɔn kan ka taa karamɔgɔ fɛ ka taa foli la ka wale ɲuman dɔn k'a ye karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyara sabula ale kun ka laɲini kun ye nin ye a ka kɛ mais a kun m'a dɔn k'a bɛ k'a la ɲɛnɛmaya la k'ale yɛrɛ to balolen ala ka si caman d'a ma o la o tɛ foyi jira k'a fɔ ko kɛnɛya ko bɛ karamɔgɔ bolo yɛrɛ ka se niveau min na ni karamɔgɔ buramuso dɔ yira k'a fana bɛ nin sira kan o ye hɛrɛ dɔrɔn de o la ala ka dɔ fara hɛrɛ kan ala ka bɔdaw di ka Moribabugukaw fo Moribabugu commune an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u nana u caman olu de filɛ nin ye u ka karamɔgɔw n'u ka tɔndenw ka présidente fo Imam Ali Alasago Jamasago ale présidente fana b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ a fana ye Moribabuguka ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen Sherifu ko de don Sherifu ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ baraji di ka foli laban an ka Seyida fɛ a ka duwawu caman k'an ye kɛnɛ in a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo n'o ye Seyida Yuma Hayidara ye an b'a fɔ a ma k'a Hayidara an bɛ duwawu k'a ye ala k'a ɲɛmɛ ala k'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'a kɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɔ kuma na an b'aw bila yan wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh